An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi araba ye araba min na bɛnnen bɛ nazara san an balana k'a fɔ kalo 7 ye juillet kalo ye bi y'o tile 7 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye furanjɛla kalo ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 27 ye jate la san kalo 11 na do ye jira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka uladɔnɛ k'a fɔ kunungo kunnafoniw carila Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira k'a fɔ jamana kuni kɔrɔ denkɛ Karim Keita k'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni kosɛbɛfura bilalen b'ale nɔfɛ a ka sɔgɔnalidonna o y'a ko ngalontigiya kunungo kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kuntigi n'i y'a sɔrɔ Mali furanjɛla fanga ma ɲɛma ye bi Assimi Goïta ale tun bɛ tamana kabini kunungo ale bɛ k'a dɔn k'a fɔ Mɔti marabolo kɔnɔna na ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la lakanabaliya bilama kurumarikaw fɛ wulikɛjɔw bɛ sen na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi agɛlɛyaw kɔnɔna na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ bi ko minisma kɔni ko a kɛlen bɛ dagajuguba ye bi na maaw ka bolo kan ye k'o sɔrɔ kɛ minisma ka wulikɛjɔ ko a kɔni kɔlɔlɔ bɛ kana yira dugu ka kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛ ka kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lana k'a fɔ min bɛ tali kɛ agɛlɛyakaw fɛ yen kunnafoni y'a yira k'a fɔ bi ko da bɛ maaw ye sunɔgɔ tɛna ye maaw ye k'a sɔrɔ kɛ minisma min bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ n'i y'o jateminɛ n'o ye diɲɛ sɛgɛnnaani ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔna na fɔcogo la basigi ni lafiya ni kanda ka ɲɛsin an ka jamana ma o kɛlɛbolo in k'i ka dɔn k'a bilama kɔni agɛlɛyakaw kɔni k'olu ti ka faamuyali si sɔrɔ a la k'o sɔrɔ kɛ ko n'u jadiwala tigilamaw mana kɛ ɲɔgɔn na n'u ye mugujugu ci e ka dɔn kɔlɔlɔ bɛ na dugu kɔnɔna na ni jadiwala tigilamaw fana y'a ci ka ɲɛsin ma o bɛɛ lajɛlen kɔlɔlɔ k'o bɛ ka ɲɛsin dugu ma ko ne ye jateminɛ minisma dagayɔrɔ min bɛ yen k'u naden bɛ ka na sigi fo dugu da de la olu yɛrɛ ka fɔ la ko ne ye jateminɛ bi dɔwɛrɛ tɛ dɛ k'i ka dɔn ko a na kɛ u sirannen bɛ i ka dɔn ka fɔ walajugu kɛbaaw ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jadiwala tigilamaw ni ka n'u da agɛlɛyaw kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ n'a kun ye lakana ko ye n'o de bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛ solu ma ka kɛ lakanabaliya ka ɲɛ solu ma o tuma olu bɛ fɛn min fɔ u k'u ka minɛnw cɛ ka b'olu fɛ yen agɛlɛyakaw fɛ yen olu ka maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bɔra agɛlɛyaw kɔnɔna na n'u bɛ duguba kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ bɛna fara ɲɔgɔn kan ba kɛ k'a yira diɲɛma na ni minisma ka wulikɛjɔ kɔni ye lakana ka ɲɛ solu ma k'a to minɛ kɔnɔna na n'a donna ye o minɛ kɔnɔna na o tuma olu bɛ fɛn min fɔ u k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn ka taa ka b'olu fɛ yen u y'a yira k'a fɔ u ka wele kun tɛ dɔ ye dɛ u bɛn'o fara ɲɔgɔn kan min kɛ ni diɲɛma m'u lajɛ ko kɔnɔna na k'u tɛna sɔn bilen minisma ka t'u ka yɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye lakana bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na ala k'an ka jamana lakana n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ min y'an ka jamana kɔnɔ ye jamana kuntigi kɔrɔ ni o ye Elhaji Ibrahim Bubakari Keita ale denkɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Karim Keita ye kumaw kun cayara kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ Burema Ture n'o ye kunnafonidila ye n'a yirala k'a fɔ ko ale kɔni tunna ka bɔ mɔgɔw ka filɛli ma kuma caman fɔra la nka kuma labanw nana kɛ gafe caman ye sɛbɛnfura caman y'a yira k'a fɔ ko Karim Keita ka ko min ye ka dɔn k'a fɔ jamana kuntigi denkɛ ye a waati k'o de kɛra so ye n'i y'a sɔrɔ n'i ka minɛni ta ka ɲɛ sama ka tila ka torturer n'o tɛ dɔ yɛrɛ ka se ka ɲɛni fo ka taa kɔni kasara nin na dɔw y'o fɔ o kumaw cayara kosɛbɛ o kɔfɛ Karim Keita n'i ma ɲɛ k'a fɔ ale fa kɔni o ka fanga dafirilen kɔfɛ kuma ninnu kɔni kun dara kɔfɛ kuma wulila dɔgɔfɔrɔnya yɛrɛ kɔnɔna na sɛbɛnfura caman bɔra n'a ye k'a yira k'a fɔ ko min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na commune 4 Bamakɔ kɔnɔna na k'o kiiriso ɲɛmaaba y'a yira k'a fɔ a mago bɛ Karim Keita de la ka se ka bataki kɛ diɲɛ sɛgɛnnaani kɔnɔna na n'i ye wele bila kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'i ka maa bɛ hali mɛnɛmɛnɛ dingɛ kɔnɔna na n'a bɛ ɲini ka na d'i ma n'o bɛ wele ko Interpol k'a ye wulikɛjɔ kɛ ko ka laɲini k'olu fɛ n'o jabala bɛ Faransi Lyon k'a yiriw la k'a fɔ ka fɛɛrɛ bali tigɛ ko Karim Keita bɛ se ka na cogo min na o kumaw k'u fɔra ka fiɲɛ minɛ kunungo Karim ka sɔgɔnalidonna n'i y'a sɔrɔ y'a ka lafasalikɛla ye Maître Jara ale y'a yira k'a fɔ kuma min bɛ pana na bi ko sababa tɛ wa i ka don kuma t'ale ka client nɔfɛ k'o tɛ tiɲɛ kuma ye olu ye fɛɛrɛ bali tigɛ ka sɛgɛsɛgɛliw n'i ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ko ale ka client kuma min b'a la k'a fɔ bi ni maliden bɛɛ lajɛlen bɛ ka o kuma n'a ka di dɔw ye walima n'a ma di dɔw ye o kuma in kɔni k'i ka dɔn k'a tɛ sababa minɛ kɔnɔna na dɛ o bɛ kɛ so ye ka bɛɛ lajɛlen bila i ka dɔn k'a fɔ hakilisigi kɔnɔna na nka ni ala sɔnna ma nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na
jaabi fɛn fɛn bɛna bɔ a la a kɛra walima a ma kɛ a kunnafoni bɛɛ lajɛlen na fara ɲɔgɔn ne ka d'aw ma an bɛ dugawu kɛ min da ka di Mali la nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Ala ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an balɔra k'a fɔ minisiri so bɛ dɔw ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛfɔ ni kanbɛn n'a minisiri ye Ismail Wage o minisiri so kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko miliyɔn hakɛ dɔ bɛ yen bi min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o miliyɔn hakɛ kɔni n'a kuma cayalen bɛ k'a fɔ k'o tununa o kɛlen kɔfɛ a cakɛla dɔw bɛ yen an balɔra k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛra ka se ka tɛgɛ da dɔ kan n'i y'a sɔrɔ o ye ka dɔn k'a fɔ finitigilaka ye o min bɛ yen k'i ka dɔn ko nafolo hakasabi dɔ bɛ yen miliyɔn caman don k'i ka dɔn k'o kɔni taa yɔrɔ t'o la fɔlɔ ale sɛgɛsɛgɛra an balɔra k'a fɔ k'ale bila sariya ka bolo ka fɔlɔ a tɔ kelen dɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o tɔgɔ fɔlen tun bɛ kuma in na o ye Kadija Fofana de ye an balɔra k'a fɔ Kadija Fofana k'a dɔn k'a fɔ kumaw cayalen tun b'ale nɔfɛ kunungo yɛrɛ a ye bataki kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ kuma min bɛ panopalo na bi n'i y'a sɔrɔ ale kɔni n'o kuma bɛ ale nɔ na sɛgɛsɛgɛliw la k'o bɛ kɛ sababu ye ale jɔyɔrɔ kɔni a b'a jɔyɔrɔ ni k'a suzuru k'o se ka kuma minnu b'a la ka fɔ bi n'i y'a jateminɛ k'o kuma minnu bɛ ka fɔ ale ma e k'a dɔn ale tɛna se k'o kumaw to sen na k'a fɔ hɔrɔnya min b'ale yɛrɛ la o n'ale ka danbe n'ale ka tabiya ka tila ka to faso baara la k'ale tɛna sɔn ma k'a b'a tɛgɛ ko ka bɔ baara la o min kɛra bataki in kɔnɔna na a bɛ ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka furaɲɛla fanga ma ɲɛmaw ma nka dɔw ka fɔ la ko Kadija ye nin min kɛ e k'a dɔn ko nin kɛli ka ɲi kosɛbɛ nin b'a yira k'a fɔ k'a bɛ diya de nɔfɛ nka dɔw ka fɔ la Bandaw ni Mokutari Wani tile la ko e k'a dɔn a sugandira ka bila baara in de la nka min ye Asimi nane ye ko segin ma kɛ fɔlɔ k'a fɔ yalima i b'i nɔ na walima i t'i nɔ na k'o ma fɔ a kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ olu fɛ k'i ka dɔn nin wulikajɔ min bɛ sen na yalima a bɛ se ka fɔ k'a fɔ k'a b'a nɔ na wa a ye bataki min kɛ ko ne ye bataki in jateminɛ kɔni ko bataki in kɔni bɛ ko min na fɔ a bɛ fuya minɛ kɔnɔ k'o sɔrɔ kɛ a ma fɔ i taara tuguni walima a ma fɔ i b'i nɔ na walima i t'i nɔ na ko i ka dɔn ko n'o bɛ sen na a k'a fɔ ko ale ye baara bila k'o kɔni ye kuma fu de ye an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn bɛ sen na bi n'i y'a sɔrɔ n'a kun ye sɛgɛsɛgɛli ye k'a jateminɛ wari minnu n'olu dunnen bɛ faso ka wari la naganagakow la walima o wariw dunnen bɛ taafantiw la o mana ye yɔrɔ yɔrɔ o sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na yarabi Ala k'a dankɛnɛmaya faso kɔnɔ na basigi ni lafiya bɛ se k'an ka jamana sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen an balɔra k'a fɔ min ye Mali jamana kuntigi furancɛla fanga ma ɲɛma Colonel Asimi Goita ale ni minisiri wɔɔrɔ bonyaŋo olu bɛɛ lajɛlen kɔni u bɛ munumunu zalo la ka wulikajɔ kɛ ka taama kɛ kunungo Moptikaw fɛ u tun bɛ yen u taali kɔnɔna na balo kilanw ka n'a ɲɛ da kɛnɛ kan Asimi Goita ni Moti mara ɲɛmaw ka ɲɔgɔn ye ka se ka wulikajɔw kɛ nisɔndiyaw a kunbɛra jama bɔra k'a kunbɛ ka nisɔndiya caman fɔ Colonel Asimi Goita mɛri kɔfɛ ni balo kilan baaraw n'olu bɛ sen na a tilala ka taa dugu ɲɛmaw ka taa lajɛliw ni foliw ta ka ɲɛsin olu ma Colonel Asimi Goita ye kuma min fɔ Moti kunungo o filɛ an sera bi Mopti an bɛ Moptikaw fo ka Bajangarakaw fo ka Douazakaw fo an nana sumadimu hukumu kɔnɔna la ni commissariat à la sécurité alimentaire n'o ministre ye Ardouane ye donc an nana sumadimu na ka na di an ka population ma minnu bɛ degun kɔnɔ nin waati kɔnɔna la o ye jamana ɲɛmɔgɔ ka o ka kan ale ma a kan k'i janto la kuma to kɔngɔ kana se ka population so donc o wale kɔnɔna na an nana yan an y'a ɲini fana premier ministre fɛ ni gouverneur ka u janto suma mun bɛna di nin a ka se di yɔrɔ la a ka da dibagaw ma an balɔra k'a fɔ nin tun ye Mali jamanatigi kan ye a fɔra cogo min na suma min na nin don n'a bɛna di Moti marabolo kɔnɔna na a kana kɛ foyi ten dɛ suma ninnu ka t'u taa sira fɛ n'o kɛra o de b'a to a bɛ fɔ cogo min na a bɛ kɛ ten n'o tɛ suma caman bɛ yen a bɛ fɔ ko ka tila maraw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ ten to bɛ na nugula taa yɔrɔ ntanya maa si taara fɛn fɛn fɛ o ka bɔ a la u y'a yira k'a fɔ u bɛna jateminɛw sigi sen kan ni sen in na k'u bɔ a kɔnɔna na n'aw ye jateminɛ a caman bɛ taa mairies la walima a caman bɛ taa yɔrɔw la ko k'a tila ɲɛmaaw yɛrɛ dama bɛ tila tuguni ɲɛmaa dɔw ka tila ka sɛbɛnfuraw kɛ n'a sɔrɔ ni tɔni 20 don minnu bɛna di olu b'a fɔ a dɔw ye ko a bɛ saba d'aw ma o y'anw ka baara cogoya ye n'o tɛ k'an b'a ka rapport kɛ ko ka sɔrɔ k'a san se yɔrɔ la nka n'o fɔra ɲɛmaa dɔw ye ka sanga n'a ye sonyɛni nege ye olu yɛrɛ bɛ jɛn n'o ye minnu bɛ nana ye olu ta b'a la a bɛ di ɲɛmaa minnu ma olu ta b'a la a caman bɛ yen e ka dɔn dugudenw b'a kibaruya mɛn ten k'a sɔrɔ foyi kelen tɛ sɔrɔ a la u dan ye dɔrɔn n'a kɔ tɛmɛna ko ɲɔrɔ kun nana k'a tilanna u bɛ sɔrɔ ka jabaw ta ka t'olu bɔ jabaraniw na walima ka taa kunnafonibaw de ka sɛbɛnnibaw kɛ ka taa di k'a sɔrɔ a ɲɔ bɛɛ taara olu yɛrɛ n'u somɔgɔw ka e ka dɔn hukumu kɔnɔna na u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala kana a kɛ tɔw ɲɔgɔnna ye k'o sɔrɔ kɛ hali kɔsa in na ɲɔtila min kɛra min ye ka dɔn ka fɔ mara dɔ kɔnɔna ye maire dɔ bɛ yen an n'a kumana o maire in u taara ɲɔ bila ale ka yɔrɔ k'a fɔ a ye k'a ka tɔni damadɔ d'u ma ɲɔ in na k'o y'a kɛ cogo k'olu b'a kɛ yɔrɔ k'a bɛ kɛ ten de maire in ko ale y'a ka ɲɔ bɛ tilan ka ban a ko maire kana sɔn o ma dɛ ko o tuma k'olu bɛna sɛbɛnni kɛ k'a yira k'a fɔ ko ɲɔ in kɔni k'a kɛcogo ma ɲɛ maire ko baasi t'a la ne fana bɛ sɛbɛnni kɛ k'a yira k'a fɔ k'a ko n ka ɲɔ dɔ de d'aw ma ne ma sɔn o ma o kɛra mun kɛ o y'u mankan da o fo bi kuma wɛrɛ ma fɔ wa ɲɔ wɛrɛ ma se bilen o n'a ɲɔgɔnnaw caman o de bɛ k'a kɔnɔna na a papiyew ni a kumakanw bɛɛ b'an bolo
do nata kɔnɛ na ni ala sɔnna ma ninnu bɛ fiɲɛ minɛ an bolo bi dunko juguya ni yurugu ko kɛlɛli ko kuma bɛ fɔ bɛɛ fɛ wa i ka dɔn n'i ye min bila min na o b'a kɛ ten nana n yɛrɛ fa bi o de bɛ kɛ so ni ka se ka gɛlɛya caman bɛ an ka jamana kɔnɔ na furakɛli bɛ gɛlɛya an bɛ dugawu kɛ ala ka kile ɲuman d'a ma ɲɔkila in baara kɛlen kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ olu ka récoltage n'i y'a sɔrɔ o ye an ka ɲamakalalakaw ka tɔn kɛnɛ ka ye u ye kuma di Mamadu Kamara ma ale ye kuma fɔ ye nisɔndiyala kunungo Mali ɲɛmaaba ɲɛkɔrɔ an ka lamɛn. Jamana ɲɛma ne b'a f'i ma bi n t'a f'i ma bi ko k'a dɔn n t'a f'i ma bamanan n t'a f'i ma fila n t'a f'i ma dɔgɔnɔ n t'a f'i ma kɔrɔbɔrɔ n t'a f'i ma bɔbɔ n b'a f'i ma min na tukuru surunyana maliyɛn wa ni jamu yɛrɛ b'i la bi ne t'a fɔ gunta ne b'a fɔ vert or rouge ne y'o de k'i jamu ye bi o bɛ mun jira k'a jira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye maa bɛ suman ta k'i baden ni sinji ni hinɛ ɲɔgɔn de makara ne ka nin kuma in b'a jira k'a fɔ k'a dɔn boso bɛ an bɛɛ lajɛlen ye an bɛ kuru kelen de kɔnɔ i Goyita nin jamana in jamana barikalen don jamana in hɛrɛ jamana don jamana in bonya jamana don ni kuma diyara n b'a fɔ diɲɛ constitution fɔlɔ a dilanna an ka Maliba in de kɔnɔ 1826 ni Sunjata Keyita n'a ka jama ye Sunjata Keyita n'a ka jama ye o Sunjata Keyita nin est-ce que a bɔra école Sorbonne de la non est-ce que a bɔra William Ponty de la non est-ce que a bɔra école Bord de la non a ye nin hakilina sɔrɔ jumɛn ye maaya ani hakili ɲumanya ka condition sigi an ka jamana kɔnɔ n'an y'an ka maaya bɛɛ lajɛlen k'a kɔnɔ hali bi a ka hakilinaw de bɛ kɛ ka kalan an ka l'école so kɔnɔ n'o tɛ ale ma don école la o nka ale a ni hakili min da a ye jamana baara n'o hakili de ye président o hakili ɲuman an nana sɔrɔ o ɲɛ bɛ i yɛrɛ kɔnɔ o la sa an ka mara ɲɛma n'o ye colonel Abbas Dambélé ye a ko i bisimila i n'i ka jama sabara min b'aw sen la sabara ɲuman don o Yakuba Mayiga y'a fɔ a ka kuma na ko kɔngɔbaatɔ tɛ hɔrɔn ye e se fɛ i tɛ hɔrɔn ye hali ala y'a daga a ye jifasogo haramu mais ni kungo bɛ n'i fa a y'a daga i ye i k'a dun o tuma maa min ma n'i bɔ kungo kɔnɔ kungo na a ma tɔ to i ye an bɛ dugawu k'i ye i ye nin min kɛ jamana ye an bɛ dugawu k'i ye yarabi ala ka k'i ye sini kɛnɛ ye banfilɛ in b'i kunna n'o ye masakɛ banfilɛ ye banfilɛ in ka girin dɛ wallahi ne yɛrɛ dutigi banfilɛ min bɛ kun na girinya bɛ janko masakɛ jamana maraba nka banfilɛ anw de y'a fɛngɛyaba ye koyi masa taala de y'a fɛngɛyaba ye yarabi ala ka fɛngɛ i bolo i bɛna min kɛ jamana kunna yarabi ala k'a ɲɛ i bolo bɛ dugawu kɛ jamana ye jamana ala k'a bɔ dingɛ kɔnɔ a bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya min b'a kan gɛlɛya yɛrɛ tɛ jamana in kan n'ala bɛn n'a ka fɛn a bɛna n'a ye gɛlɛya o gɛlɛya fana b'i ka hɛrɛ cɛ n'i m'o sɔrɔ o ti ni o gɛlɛya ma bɔ yen i ka hɛrɛ tɛna dɛ an b'i fo n t'a f'i ma Goyita n b'a f'i ma vert or rouge n bɛ kuma bila a kɛtɔ bɛ nin kan sɔli ala Muhamadi. An balana k'a fɔ ni tun ye Mamadu Kamara kan ye nin kɛra nisɔndiyakoba ye maaw bolo ɲamakala de nin ye ka se k'a dɔn bi masakɛ min bɛ yen ka kuma fɔ a ye kuma min bɛ yen n'o bɛ don a fɛ ka kuma fɔ a ye min b'a cɛsiri k'a lakile ɲamakala de nin ye ka foli di ɲamakalaw ma nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen olu de bɛ masakɛw bila sira kan nka n'a bɔra minɛ kɔnɔ a dɔ bɛ yen a ye min kɛ o ɲɛna o a bɛ fɔ ko a fa ɲɔgɔnna tɛ yen walima a ba ɲɔgɔnna tɛ yen a ye min kɛ o ma ɲɛ o a bɛ fɔ ko a fa ɲɔgɔnna tɛ yen a ba ɲɔgɔnna tɛ yen k'a su ka bila ko sango a bɛna fɛn dɔ di yan o bɛ kɛ so ye ka gɛlɛya caman don a dɔw ka kɛta la kabini kunungo ɲamakalaw u bɛ jamana kɔnɔ na ka se ka masaw ɲɛmɔgɔw k'u tanu k'u bila sira kan sira min bɛ yen n'a bɛ kɛ maraden bɛlɛlen ka nisɔndiyakoba ye ka foli di ɲamakalaw ma o baara in na hali bi denmisɛnninkɛ minnu bɛ ka ta mansaw kɔ tiɲɛ ye u ka t'o sira fɛ n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la masakɛ yɛrɛ bɛ siran de k'a fɔ bonda si tɛ yen min b'i ka dɔn k'a fɔ ɲamakala bonda bɔ olu de bɛ se ka na fɛn bɛɛ f'i ye k'i kɛ alala ye walima k'i bɔ alalaya kɔnɔ na o tuma n'u jɔra u jɔyɔrɔw la fan bɛɛ lajɛlen fɛ bonya ni tanuni o b'u sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka foli di ɲamakalaw bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛ in kan k'u fo n'u ka cɛsiri la n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ min ye Mali kɔnɔ na minisiri so min bɛ yen ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako baara olu sabatili ma an b'a ladan k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya dɔw kɛra min ye ka dɔn k'a fɔ mobili wɔɔrɔ bɔɲɔgɔn k'o di ka se k'o kɛ dɛmɛ ye ko i ka dɔn wulikɛjɔw bɛ se ka kɛ cogo min na u bɛ ka pikiri min bɛ bi ka se k'o baaraw sabati o pikiriw tali ka taa yɔrɔw la o taa ni ka segin ye sanko bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'o ye lahawlabana ye n'a bɛ wele ko coronavirus o kɛlɛli kama nin camion wɔɔrɔ min n'a dira minisiriso bɛɛ y'i ka nisɔndiya yira sen fɛ minisiriso yɛrɛ a ma ɲɛmaa ye jɔnni ta u y'i ka dɔn k'a fɔ Jɔminɛtu Sangare ale b'a ka nisɔndiya yira sen fɛ a ko kɛra cogo di an k'a lamɛn. Dɛmɛ in nafaba de b'a la barisa ni boloci bɛ kɛ boloci minɛnw ani maa minnu bɛ boloci kɛ olu de kan ka tagama ka se minnu bolo kan olu kan ka tagama ka se olu ma an ka jamana a ka bon alhamdulillah jamana ka bon donc nin fɛn minnu jɛlen filɛ anw ma n'o ye camion ye camion ninnu vaccin de bɛ don a kɔnɔ
k'a ta ka bɔ Bamako ka taa se Mali kɔnɔna la yaasa ka mɔgɔw boloci hali Bamako kɔnɔna yɛrɛ la an mago bɛ camion la yaasa ka vaccin ta ka taa se jama ma denmisɛnninw ma ani minnu bolo kan ka ci mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen donc nafaba de b'a la c'est comme a bɛ transport de kɛ donc ka boloci minɛnw ta k'u lase fasodenw ma yaasa bolo bɛ se ka ci cogo min na nɔgɔya la camion wɛrɛ in dɔ bɛ to Bamako ka bon dɔ bɛ taa Segu n'a maraw la Mopti n'a maraw la Sikaso n'a maraw la ani Kayi n'a maraw la a musaka bɛ taa 400 millions la minnu ye minɛn ninnu san ma ne b'u fo président de la transition tɔgɔ la gouvernement tɔgɔ la faso kɔnɔdenw bɛɛ tɔgɔ la an b'u fo u ye dɛmɛ min lase faso ma jɔyɔrɔba de b'a la an ka santé kɔnɔna la kɛnɛya kɔnɔna la kɛnɛya balaw kɔnɔna la an b'olu fo minnu bɛna baara kɛ ni minɛn ye n bɛ welewelekan min lase u ma minɛn ninnu u k'a minɛ ka ɲɛ wa a ka se a seyɔrɔ la boloci kan ka kɛ fan o fan ni o de bɛ boloci minɛnw de bɛ ta ni camion ninnu kɔnɔna la boloci ka se ka kɛ a ɲɛ ma a ka taa se faso kɔnɔdenw ma a ka se denmisɛnninw ma denmisɛnninw ka boloci o belebeleba o b'a kɔnɔna la donc maliyɛn bɛɛ bolo ka se ka ci nɔgɔya la an ka se ka se Mali yɔrɔ bɛɛ ka mɔgɔw boloci nɔgɔya la u ka minɛn ninnu minɛ ka ɲɛ u ka baara k'a la ka ɲɛ. An balona k'a fɔ u y'a fɔ cogo min na min y'an ka jamana basigi ni lafiya ye n'i y'a sɔrɔ mobili minnu na ne filɛ k'a ka nafasago sirada ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye kulu dɔ sigira sen kan ko ATIR o kulu tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka fɛɛrɛ balalen tigɛ min y'anw ka jamana kɔnɔna na bi mun ni mun de kan ka kɛ furancɛlafanga min b'an ka jamana kɔnɔna dɛmɛ ɲɔgɔnya la ani k'u kɔlɔsi fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ka se ka Mali bila siratigɛ jɛlen kelen kan u ye kunnafonila wele ni ka ɲɛfɔli k'u ye o kumatigi tun ye maa min ye Adama Kɔnɛ don lajɛrɛ in kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ o filɛ. An ka alliance n'o alliance ATIR alliance pour la transition intelligente et réussie kabi kuta in kɛra an ye nin groupement in sigi pour se ka transition k'a bilasira n'an ka jamana in jateminɛ kabini panel fo sisan kuta joli kɛra la fɛn tɛ mɔgɔ bɛ grève la kalan ba sigili an ka armée k'o labɛn k'o don baara pour que u bɛ se ka jamana lakana cogo min na baara ka ca ni k'i bɛ dɔ wɛrɛ fara o kan alors que délai de 5 mois baara ka ca waati ka surun lajɛba min kɛra jamana kɔnɔ ka temps ka walasa ka transition k'a bolo da kalo 18 ni k'i bɛ nin bɛɛ kɛ kalo 18 kɔnɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ ni ko to k'i bɛna dɔ wɛrɛ fara a kan tuguni a kuma ka gɛlɛn fo ka taa dama tɛmɛ donc an ye jɛkulu sigi chaque fois an bɛ baara mana kɛ jamana kɔnɔ baara mana kɛ an b'o papier de fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka taa fɛn jusqu'à 800 pages an b'o fara ɲɔgɔn kan ka synthèse kɛ min ɲɛna n'a ma ɲɛ an b'o fara ɲɔgɔn kan ka rapport kɛ pour se ka jamanadenw bilasira parce que ko nin camancɛ fanga min filɛ nin ye mankan foyi man kan ka k'a kɔnɔ n'a ye mankan wuli ka jɔ sisan n'a se ka baara kɛ waati ka surun doni ka girin ni mankan wulila ka fara o kan n'a se ka foyi kɛ an dun ko fɛn kana fara kan n'an ko fɛn kana fara kan o kuma fana ka hakilila sɔrɔ an minnu ye jamanadenw ye n'i y'a mɛn dɔ bɛ kɔfɛ dɔ bɛ ɲɛfɛ dɔ bɛ kɔfɛ ni dɔ fana kɔfɛ dɔ de bɛ ɲɛfɛ donc an bɛɛ talan de ye ɲɔgɔn ye minnu filɛ ɲɛfɛ nin ye an jugu tɛ an minnu filɛ kɔfɛ an tun jugu ye donc an ka fara ɲɔgɔn kan vraiment jamana in a sɛgɛnna jamanadenw sɛgɛnna an ka fɛɛrɛ kɛ ka to ka fara ɲɔgɔn kan hakilina di ɲɔgɔn ma ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ lajɛ dɔ kɛra kun na sini kɔ an ka alliance an ye mɔgɔ bila ka taa o kɛnɛ fana kan n'o tɛ élection ko labɛnni ye parce que kɛlɛ fɛn bɛ jamana in kɔnɔ k'a bɛ taa démocratie daminɛna a bɛɛ kalafili n'a ma kɛ ka ɲɛ a dugusajɛ kɛlɛ bɛ daminɛ an ko tuma vraiment gouvernement ka baara fɔlɔfɔlɔ kan ka kɛ min ye o ye kalafili ɲuman dilanli pour que mankan kana wuli a dugusajɛ o ka kɛ kalafili ye an ye dialogue national min kɛ nin n'a b'a fɔ ko DENI jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan coopération bɛɛ tun b'a la ka jɛgasigi kɛ o jɛgasigi kɔnɔna na a fɔra ko ka organe unique c'est à dire ka jɛkulu kelen bɛ sigi min bɛ se ka kalafili k'a ta a daminɛ fo ka taa laban min bɛ se k'i jɔ o bɛɛ lajɛlen ye o fɔra jɛgasigi in kɔnɔ mais k'a fɔ sisan sini kɛra 97 anw de kɛlɛ kɛ pour que ka sini créer parce que an tun dalen tɛ faso baarakɛlaw la anw de tun bɛ ko la anw de ye kɛlɛ kɛ pour que ka sini créer parce que an ka laɲini ye min ye jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ président bɔra ka fara tubabukan na union sacrée an bɛɛ ka fɔ Mali de an bɛɛ lajɛlen an bɛɛ jɛ ye mɔgɔ si ta tɛ n'an y'a ko a ka ɲɛ a bɛ ɲɛ n'an ko a ka tiɲɛ a bɛ tiɲɛ n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ lajɛlen de donc Maliens vraiment an ka bese ɲɔngiri an ka kɛlɛ ɲɔngiri an ka fara ɲɔgɔn kan ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye min bɛ bɛn an k'o fɔ min tɛ bɛn an k'o fɔ ni Ala cɛ. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Adama Kɔnɛ nin tun ye ale kan ye ATIR mɔgɔw ka kuma da u y'a fɔ cogo min na dɔ yɛrɛ tɛ dɛ Mali basigi kuma min bɛ sen na ala ka an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye kulu wɛrɛ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ bi n'olu ka kulu bɛ wele ko GPR olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ bi fɛn fɛn Mali yɛrɛ ka ɲɛta ye mun ni mun de kan ka kɛ an kan ka tɛmɛ sira jumɛn de fɛ ka se k'o ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye o kɛnɛ kan o kumatigi tun ye maa min ye Mohamed Aidara ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn.
GPR kɔni tɔn de don an y'a sigi laɲini min b'an na an bɛ se ka Mali dɛmɛ cogo min na gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ an bɛ malidenw ye cogo min na ka se ka hakilina falenfalenw kɛ anw yɛrɛ hakilina ɲuman min b'an na ka se ka a fara ɲɛmɔgɔw ta ka Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Bon a laɲini kumaw ka ca kosɛbɛ a laɲini hakɛ caman bɛ yen minnu kan ka lajɛ a laɲini fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ min y'an fɛ fɔlɔ an bɛ fɛ an ka kumaw an ka Mali kunkan kuma bɛɛ ka fɔ an ka to dunkan na min b'a to mɔgɔ caman b'a la mais komi n y'a fɔ n ka kuma na cogo min na n'i ye Mali ta 80 o tɛ tubabukan mɛn mais a bɛ fɔ kan na 10 olu bɛ tubabukan mɛn dɔɔni de donc olu b'a tɔ yɛrɛ de tiɲɛ ka di tubabukan balimaw ma. 10 minnu b'a mɛn an bɛ tɛgɛrɛ fɔ olu ye bon olu jɔyɔrɔ ka dɔgɔ Mali ko la parce que olu ye 10 dɔrɔn de ye 100 kɔnɔna na donc a ka d'an ye o ka kɛ a ka d'an ye k'a fɔ an ka Mali nafolo ko minnu y'a buruja ka kɛ miliyariw ye ka taa bila u ka forow la min bɛ rapport kɔnɔna na Végal ka rapport kɔnɔna na u ka wele an ka wari ka minɛ u la ka bila Mali gafe kɔnɔ ka kɛ maliyɛnw bɛɛ ta ye min b'an kɔnɔ tuguni u ka révision ye u k'a lajɛ a ka se ka kɛ a temps parce que ni révision sera ka kɛ k'a sɔrɔ président min bɛ yen o tɛ parti politique la o tɛ fɛn na o de ka nɔgɔn ni a ka fɔ ko parti dɔ président ka sigi parce que a bɛna fɔ parti politique kelen ninnu fɛ tuguni k'olu ninnu minnu ye nin kɛ sisan k'u bɛna k'u ka faveur de la donc an tɛ jɛn n'a ye a tɛ kɛ a banna comme o ɲɔgɔnnaw an bɛ fɔ ka éviter an ka milieu ninnu n'i y'a jateminɛ Mali kunkan kuma a tɛ se ka fɔ ka ban aujourd'hui an tɛ se k'a bila an kunkolo la k'a fɔ ko 1000 francs CFA malien e b'o min dun c'est garanti par la France par 80 000 francs 200 malien o garantilen no France fɛ bi ni 16 de ou bien sanu garam o kuma an bɛ taa min an ka trésor bɛ wari min sɔrɔ combien pourcent de bɛ taa France budget la an tɛ se ka to ten il est grand temps Mali ka maliyɛn dirigeants farafina dirigeants an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakilina ɲumanw nati an ka se ka kɛlɛ u ka gouvernement camanba ninnu ministre camanba ninnu an ka dɔ b'o la institution fu ninnu an ka dɔ b'o la an y'a institution dɔw dayɛlɛ la ka datugu ma hali rapport déposé il y a des institutions au Mali aujourd'hui u fɛngɛra parce que an ka révision ma kɛ donc kɛcogo t'a la wari kɔni dir'u ma u y'a dépensé a banna o tagara donc olu bɛɛ kan ka lajɛ ne yɛrɛ personnellement an ka transition bi an bɛ yɔrɔ min na a ka dɔgɔ n'an ko k'an bɛ nin kɛ chaque fois transition surumaniw de kɛ an bɛ taa bila problème kelen de la chaque fois coup d'état bɛ segin ka kɛ tuguni n'a ma ɲɛ a kɛra ta zina ne hakili an ka taa an bɛɛ lajɛlen ta an ka taa an bɛɛ de ta min b'a to an bɛ se ka révision kɛ an bɛ se ka fɛn bɛɛ bila sen kan coup d'état bɛ condamné n'i y'a kɛ i gagné a réussir a ma réussir i bolo i tɛ to yen mais o b'a sɔrɔ révision kɛra fɛnw sigira sen kan o de ka ɲi donc bi nin temps ka dɔgɔ Mali ko la nin temps ka dɔgɔ ne kɔni ne bɛ fɛ a ka prolonger et que an ka bɔ situation difficile kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mohamed Aidara ye min ye ka dɔn k'a fɔ GPR ye u y'a fɔ cogo min na min da ka di jamana in na Ala ka jamana in bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye kulu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya ser'u ma n'o kɛra wulikɛjɔ ye tɔɲɔ ka se k'o ta ka ɲɛ suma u ka daga kɔnɔ na fɔcogo la n'a bɛ fɔ ko collectif des victimes olu kɔni ka dɔn k'a fɔ a yɛrɛ k'a fɔ fɛn fɛn bi gɛlɛya kɔni k'a bɛ olu ka daga kɔnɔ na kabini ka dɔn k'a fɔ M5 ka wulikɛjɔ fɛ olu ye gɛlɛya sɔrɔ dɔw banana dɔw kɔni bɔra i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ na k'a sɔrɔ ka wulikɛjɔ fanga bonya ye n'a ma ɲɛ o waati y'a sɔrɔ M5 kɔnɔ na minnu tun b'a kunna ni bi ni fanga yɛrɛ nan'u ka bolo kan u ka wulikɛjɔ kɛ joona ka yɛrɛ kuma wele k'u hakili to ɲɔgɔn na n'an ye jalaji min ɲɔgɔn fɛ ni diji sɔrɔ an ka hakili to ɲɔgɔn na o sen fɛ ministre ɲɛmaa Dr Sokala Kukala Mayiga ye wele bila u ma victime taalen kɔfɛ u ye ɲɔgɔn ye a ye layidu caman ta u ye wa ko a tɛna mɛn kiri bɛ dayɛlɛ sisan o kuma minnu fɔra u ka kuma da n'i y'a sɔrɔ o ye Siribe ye ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ collectif des victimes san kelen kɔnɔ ka wuli k'i jɔ don dɔw kɛra sunɔgɔ tɛ kɛ foyi tɛ kɛ wulikajɔ min ni M5 y'a bolo da juillet kalo tɛmɛlen le 10 11 12 maa dɔw bɛ yen nɔ olu fatura dɔw bɛ yen nɔ o kɛra lujuratɔ ye victime minnu ka mɔgɔ fatura ani minnu yɛrɛ degunnen don olu de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ko sabula maa tɛ se ka maa ka hakɛ ɲini ka tɛmɛ aw yɛrɛ kan collectif tɛ i b'a fɔ politiki tɔn dɔ de dilanni n'a bɛ ka victime gérer ayi collectif ye victime de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye o porte parole kɛ ne an ka premier ministre Sogɛl Kukala Mayiga an tun ye audience ɲini a y'an wele an sigira an kumara a y'an jigi fa an ka kumaw kɔnɔna la kuma point fɔlɔ ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen bi k'i tulo dayɛlɛ k'a fɔ Sogɛl nalen maa minnu fatulen filɛ maa minnu joginnen filɛ u jogina ni M5 ka weleweleda de ye bi fanga mara M5 da b'a la parce que gouvernement jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ M5 de bolo Sogɛl bɛna se ka mun de kɛ victime ye k'a fɔ maliyɛnw ye ani Sogɛl sigira a ko an ma nin semaine bɛɛ a b'a la ɲini ka instruction di ka tila k'i insister a kan walasa enquête ka dayɛlɛ nin semaine kɔnɔ ko maa minnu sara ko ka enquête dayɛlɛ donc ni premier ministre ka kumakan fɔlɔ kɛr'o ye vraiment alhamdulilayi o kɔfɛ tuguni a ko minnu bɛ yen nɔ n'u joginnen don parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen bi hali bi u ka cas ka gɛlɛn
a ko o mɔgɔ ninnu k'u bɛɛ recenser n ko a ma collectif y'o baara kɛ a ka ca ni kalo 8 ye o bɛɛ recenserlen don a ko a bɛ fɛɛrɛ tigɛ fɛnɛ ka layidu da an ma o mɔgɔ si tɛna to furakɛbaliya tuguni o kɔfɛ tuguni a ko kiiri kɔfɛ ale yɛrɛ bɛ baara la ka ban ka se ka hakɛ dɔ bɔ jamana tɔgɔ la maa minnu bɛ yen n'u fatura ani minnu kɛra lujuratɔ ye walasa u ka denbaya a bɛ k'u ma jigisigi ye o kɔfɛ a ye layidu ta tuguni k'a fɔ seli in na a bɛ saga di victimes bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ le 10, 11, 12 juillet maa minnu fatura ni maa minnu joginna o kɛra jumadon juillet kalo tile 10 san 2020 o kɔnɔna la an kun dalen don o san yɛlɛman kan maaw de sara an sera a ma ko o devi ko o yira la a ko ni ala ka jɛ a b'a accompagner ani M5 RFP de bɛ ka jɛ an kun ko jeudi mais premier ministre yɛrɛ y'a ɲini an fɛ an ka bɔ o dɔgɔkɔrɔ k'a kɛ dimanche ye le 10 juillet ka conférence de presse ba labɛn Jamil Bitar ka cour kɔnɔ le 11 Badalabugu an bɛna tasibila ba kɛ Badalabugu ka kuranɛ kalan an y'o fɔ wariko tɛ kuma dɔ la jigiya kuma a b'i sewa ka tɛmɛ hali nafolo yɛrɛ kan an y'a dɔn k'a fɔ premier ministre layidu min di an ma fɛn o fɛn tun bɛ yen laɲinina victimes bolo collectifs bolo yana an bɛ kuma ale yɛrɛ y'o bɛɛ fɔ donc maliyɛnw k'a dɔn collectif ani M5 RFP an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mais an tulo b'a la mɔgɔ dɔw de bɛ yen ko olu fana bɛ yen u bɛ taa sayɛlɛma kɛ u bɛ nin kɛ ça veut dire que silamɛya yɛrɛ ni hɔrɔnya la Mali kɛra jamana ye i b'a fɔ samaba biɲɛ a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna ko n bɛ se ka muru bɔ ka dɔ tigɛ a la mais ne b'aw ɲininka o le 10 2020 ani 2021 bi an bɛ kalo min na n'o ye juillet kalo ye u ye mun de kɛ victimes ye an b'u ɲininka silamɛya la komi a tigilamɔgɔw b'u yɛrɛ jigiya k'u ye diinɛmɔgɔw de ye u ye diinɛmɔgɔ ɲɛmɔgɔw de ye an b'u ɲininka u n'u ka diinɛ cɛ u ni ala cɛ u n'u bɔbolo cɛ u bɛ se k'a fɔ maa minnu fatura u donna du jumɛn kɔnɔ san kelen kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ k'u ma se ka furakɛli sɔrɔ n'u bɛ degun kɔnɔ u ye wulikajɔ jumɛn k'u ye ko u ye victimes furakɛ victimes bɛ yan bi bɛɛ k'a dɔn premier ministre a y'a ka soutien total k'a di collectif ma. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye collectif min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o tɛ dɔ yɛrɛ dɛ victime maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ni gɛlɛya olu sɔrɔ ka se ka kɛ olu ka kumada ye Sidibe nin tun y'ale kan ye ko ministre ɲɛma ko k'a bɛ saga di victime kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o kɔrɔ tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka se k'u ɲɛji cɛ wa sariya bɛna baara kɛ n'a ma ɲɛ saga bɛ d'u ma an yɛrɛ sen b'a la dɛ ka sɔrɔ ka girigari sen fɛ u y'an ka mobili ta ka bɔ dugu ma ka girinkajɔ sugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin a ma o tuma ni saga bɛ di a kana dan victime dama ma an yɛrɛ ye victime dɔ ye an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye basigi ni lafiya ye nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ka jamana in bila siratigɛ jɛlen kelen kan ala k'an bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye dala dumuni sɔngɔw kɔni gɛlɛyalen bɛ hali bi kuma bɛ ka fɔ a kɛlen bɛ ko muso suwa bɛna da fara kura de b'a la ka k'u ka faraw kan bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen b'a ko ɲɛnabɔli ma u ye kumakan laban minnu fɔ o de k'a fɔ maaw ka fɛɛrɛ bali tigɛ hali bi ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na Bugadar Dumbiya b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. min ye sɔngɔ ninnu labatoli ye i b'a dɔn ni jamana ɲɛmɔgɔw ni opérateurs bɛnna sɔngɔ kan a labatoli o ye wajibi de a labatoli do ye wajibi ye bɛɛ lajɛlen kan anw yɛrɛ bɛ wulikajɔ kɛ an ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na min ye an ka agents ye ni mɔgɔw ye plainte kɛ u bɛ wuli u bɛ taa lajɛ an kɛn bɛ ka numéro minnu bila an ka sigida fɛn o fɛn na parce que an ka service bɛ commune bɛɛ la Bamakɔ wa minnu ye cercle ye cercle caman bɛ yen nɔ an ka service ka bolofaraw b'o o yɔrɔ ninnu na numéro b'u bolo lakodɔnnen don donc o numéro ninnu i bɛ se ka hali ka facture ta ni mɔgɔ min ye ciment feere i ma sɔngɔfɔlen in sanfɛ i b'i ka facture ta i b'a photo ta k'a ci WhatsApp la donc an ka mɔgɔw bɛ wuli u bɛ taa sɛgɛsɛgɛ nka an y'a ye o gɛlɛyalen bɛ mɔgɔ caman ma bɔlɔlɔw kan u b'a fɔ ko sɔngɔ k'u taara sanni kɛ wali u ye ɲininkali kɛ ni mɔgɔ ye sɔngɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye sɔngɔ sigi a bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw ye donc a tɛ bɛn mɔgɔ ka to fɛn feere o sɔngɔ sanfɛla la o
tɛ bɛn donc sariya ye min fɔ o bɛ boli ni i m'o sɔngɔ ninnu na bato a wajibiyalen don ɲangini minnu b'a la amandi minnu b'a la ale ni yɔrɔ datugu min b'a la jagoya an k'o baara kɛ donc o hukumu kɔnɔna na an yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛliw fɛɛrɛ minnu an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye kalan minnu kɛ sɛgɛsɛgɛli cogo la u b'o o waleya a caman na an yɛrɛ bɛ mɔgɔw bila ka taa parce que fɛn dɔ fana bɛ yen nɔ n'o ye jago sariya ye n'o la batoli gɛlɛyalen bɛ an ka jagokɛlaw ma o de ye n'i bɛ feere kɛ consommateur ma i ka bitigi kɔnɔna na i bɛ sɔngɔ bɛɛ lajɛlen gulon de fɛn o fɛn i b'a sɔngɔ de gulon mɔgɔ consommateur man ka client man ka ɲininkali kɛ ka sanni kɛ donc o sariya sɛbɛn o de ye wajibi ye c'est pourquoi a b'a ye n'an ka mɔgɔw taara yɔrɔ o yɔrɔ la bɛn kɛra sɔngɔ minnu kan u b'a gulon parce que sariya la o de ye wajibi ye feerekɛla kan mais a la batolen tɛ an bɛ tile u ɲangini na o la mais maa si t'a la bato sɔngɔ minnu bɛ yɔrɔ min na an ka tɛmɛ n'an tɛmɛra yɔrɔ o yɔrɔ la an b'a sɔngɔ ninnu ka gulon walasa mɔgɔw ka kunnafoniya sɔrɔ yan'u k'u sanni kɛ. an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Bogadel Doumbia kan u y'a fɔ cogo min na fɛn min ye dumuni nɔgɔyali ye an ka jamana kɔnɔ na ka taa se mago tɛ se ka ɲɛ fɛn minnu kɔ olu nɔgɔyali jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ min kɛ ala ka sɔngɔ nɔgɔya k'o bila sen kan n'an bɔra ye an b'a dɔn k'a fɔ bi Mande commune kɔnɔ na olu ka furanjira fanga ɲɛmaa minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya olu kɔni bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka ɲɛsin marabolo in ma jiko gɛlɛya b'o la ka se ka kalanso a dɛmɛminɛnw o camanba taara d'u ma o kɛnɛ kan u ye nisɔndiya kuma fɔ maa dɔ b'u ka nisɔndiya yira fɛn in na an ka dɔw lamɛn. Dia mana vraiment ka foli kɛ autorité mɔgɔw ye nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye donc depuis équipe nana a tɛ sɛgɛla ka CSI accompagner a ma ɲinɛ an kɔ fana ka activité foyi la donc vraiment n'a ye nin bonya kan ye vraiment CSI bɛɛ tɔgɔ la je pense que n bɛ se ka autorité remercier wali bɛ ala ka tɔlaba nɔgɔya ye n bɛ yɛrɛ fɔ cogo min na gɛlɛya caman an ka ekɔliso la banko gɛlɛya i bɛ taa ekɔliso la sisan denmisɛnninw de sigilen dugu ma bon maintenant maire sera ka na ban dɔ di ka dɔ bɔ o degun na an bolo parce que an tɛ foli ye ka se ma. Nisɔndiya in tɛ se ka fɔ ka ban anw fɛ ka sababu kɛ kɔti in na an tun bɛ jigin dugutigi la ka taa ji ta fɔ yan mais an ye nin sɔrɔ ala ni mairie sababuya la olu ye dugumala se ka nɛgɛw moteur jigin an yɛrɛ sanfɛla an y'o wari bɔ an ka kɛsu kɔnɔ k'an ka sanfɛla yɛlɛ an yɛrɛ de château fila se mais ala ni mairie sababu n'o tɛ ni dingɛ ma se ji tɛ sɔrɔ sanfɛ dɛ an kɔni bɛ foli kɛ mais courant de bɛ a la courant de bɛ k'an sɛgɛn parce que an mana wari min sɔrɔ o bɛ don crédit la tuguni kɔ donc n'an tun sera ka panneau sɔrɔ k'a fara kan ka courant ko in bɔ a la o tun bɛ diya an ye kosɛbɛ n'o tɛ an bɛ bidon feere dɔrɔmɛ 2 an b'a di fuli an b'a di dɔrɔmɛ 2 a dɔrɔmɛ 2 an b'a don crédit la château mana tiɲɛ an b'a dilan n'a ye k'a fɔ ko wari in a tɛ taa yɔrɔ la a bɛ kɛ ka baara de kɛ yan nɔ. ayi nalen ji d'a ma kɛ o diyara an ye bugudiba tarawele ka bɔ kamalen ka kelen ala ka ko dɔ n'an bɛɛ don o n'an bɛɛ dan ni min y'an dɔn an tɛ so kɛlɛ an yɛrɛ don. ala ka barika da i don ala ka sidi gɛlɛya da i ma hala cɛn bɔ ya kana walayi ala ka barika da i ma a y'a faamu ya ala ka yɛlɛ sanfɛ ji ko nin mana di ne ma ne b'an la k'an kan dɔ ka di yan tɛ ne kama kunkolo nin hɛn jilabɔ n'an tɛ nin dimi fɔ tan ne n'a telema ko bolo. ko ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fifa n'a daji ma faga a nunji b'a faga donc nisɔndiya min bɛ Mande musow kan bi o nisɔndiya kelen in de bɛ ne kan parce que olu de ye fɛn sɔrɔbaga fɔlɔfɔlɔ ye fɔlɔ ka na ne maire accompagner yɔrɔ 3 de la a bɛɛ ni min tɛ dɛmɛ ka se denmisɛnninw ma o ye dɛmɛ ka se musow ma donc o bɛ ɲɛta de kofɔ n'a fɔra ko dugu ka yiriwa dugu tɛ yiriwa yɛrɛ ninnu n'a ɲɔgɔnna wale minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ olu de bɛ kɛ sababu ye dugu bɛ yiriwa. an ka ekɔliso bɛɛ ma clôturer du b'a la o ye sirada la bon n'a fɔra ko CSI yɛrɛ ka a fɛɛrɛ ta en charge CSI a se t'an ye bon san damadɔ yɛrɛ kɔnɔ ekɔli TV tapa nin o ye CSI ka école bɛɛ cassé donc an ka nin bɛ an janbɛ ekɔli mairie la o de bɛ k'an accompagner an ka ekɔliso bɛ clôturer cogo min na minnu ma clôturer o bɛ clôturer. an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Mande commune kɔnɔ na maa minnu bɛ n'u ye fɛn sɔrɔ nisɔndiya maire min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u kɛlɛbili ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. an ye baara minnu ye bi k'a ta tabuleban na ka na forajiw la an tɛna se dɔ bɛ ɲɛfɛ n'o ye Samalen an ye château dɔ sigi foraji dɔ dala ye pour que muso caman bɛ se ka ji ta ɲɔgɔn fɛ cogo min na et puis ji samana ka bila dugutigi ka so kɔnɔ alors donc o baara kɛra k'o ban pewu nin baara ninnu bɛɛ dabɔra an ka population lafiyali de kama parce que mɔgɔ bɛ mairie jate min ye mairie ye baarakɛ minan de ye commune ka baarakɛden de ye mairie ye nin baara fɛn o fɛn min kɛra a bɛɛ kɛra population ka demande de fɛ. an ka commission éducation olu wulila ka taa dugu la ka taa lajɛ tabulu banko problème crise nana u bɛna dɔ bɛ na ko ban t'an bolo ni mairie ma ban san ka di jɔn b'a san donc an ye ban 264 an y'o dilan fɔlɔ donc o ban 264 an y'o di fɔlɔ ye o kɔfɛ muso wɛnzɛndugu an taara yɔrɔ min na o muso ye groupe formé ka na k'u ka sigida jiko ka gɛlɛn ji ɲuman sɔrɔli ka yɔrɔ la baara don
donc an y'u ka appel répond samari musow fana wulila ka taa sɔrɔ yen k'u ka jardin kɔnɔna k'u ka fɛnw bɛ ka tiɲɛ donc an bolila ka na o y'a sɔrɔ château ko se t'an ye mais an kun bɛ se ka min kɛ o ye bolola pompe ye an y'o kelen sigi rapidement pour que ka musow soulager donc samalen ta fana dugutigi de ye ci bila ko mɔgɔw bɛ to pompe da la bɛɛ tɛ ji sɔrɔ donc an y'o château fana kɛ pompe la donc an bɛ yan de ni population ye désir min fɔ an m'an seko k'a la même yan nin ma ban normalement château de ka kan ka kɛ yan mais an ma an hakili to a la mais an b'a ɲini partenaires fana fɛ mɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ u ka na an dɛmɛ commune ye dugu 25 de a dugu 25 bɛɛ problème dɔ b'a bɛɛ kɔnɔ mais mairie kɔni bɛ yen ni mun sera an ma ni min se b'an ye an b'o kɛ donc an b'o cadre de kɔnɔ musaka n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan $35 ka taa $40 na an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maire kan ye a y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'a ko k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya min ye ka dɔn k'a fɔ hakili ka se ka to maradenw na lafiya bɛ se ka sabati cogo min na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka musée national la fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛra seko ni dɔnko ko baara kura dɔw an ka jamana kɔnɔ na u bɛna sigi sen kan o ɲɛma ye maa min ye Mamu Dafe do ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn bi an sewalen do kosɛbɛ parce que an ye an ka cakɛda dɔ kurubukari sɔgɔma in na o cakɛda ye mun ye min bɛ ɲɛsin kalanso de do kalanso min do a bɛna sigi Afrique région 5 bɛɛ de la a bɛ sigi Afrique du Nord la Tunisie a bɛ sigi Afrique de l'Ouest la Mali la a bɛ sigi Afrique centrale la Kinshasa a bɛ sigi Afrique de l'Est la a Nairobi a bɛ sigi Afrique australe la Johannesburg n'o ye Afrique du Sud ye donc nin ye cakɛda ba de n'an y'a dayɛlɛ sisan donc an bɛna dɔnnibabaw a farafinna dɔnniba caman de kɛ ɲɔgɔn kan seko ni dɔnko la u bɛna kɛ sababu ye ka denmisɛnninw ladɔn k'u kalan kosɛbɛ k'u tɛgɛ ko ka jɛ pour que u bɛ se ka seko ni dɔnko baara kɛ ka se cogo min na donc o ye koba y'an fɛ bi an n'an ka partenaires bɛ ɲɔgɔn fɛ partenaire fɔlɔ o ye ministère de la culture ye mais projet in yɛrɛ partenaire o ye coopération suisse ye ni ale ka lasigiden n'o ye Rachel ye ale b'an kɛrɛfɛ donc an sewalen do bi nin baara in na an b'a dɔn san 3 nata kɔnɔna na a bɛna kɛ koba ye ka acteur caman former farafinna kɔnɔna na donc n'a fɔra gɛlɛya fɛn bɛ Mali la k'a fɔ an bɛ Mali de kɔnɔ an b'an to Mali de la an ka musée national la ka Afrique programme lancer ka taa Afrique région bɛɛ former k'u encadrer ka tila k'a bɛɛ certifier o ye koba ye bi o ye koba ye anw acteur culturel bolo o ye koba ye Mali bolo an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mamu Dafe o y'a fɔ cogo min na ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko MPM n'i y'a sɔrɔ o ye parti politique dɔn ye olu ye fara ɲɔgɔn kɛ munumunu zalo kɔnɔ na maraka kungo e ka dɔgɔ fara ɲɔgɔn kɔnɔ na o kɛnɛ kan Saka Goyita ale tun bɛ yen ale sera min ta ko bannen kɔfɛ an ka u lamɛn Lassine Dambélé jɔyɔrɔ min bɛ ne bolo MPM kɔnɔ na Joila cercle kɔnɔ ARP bureau min bɛ ne de y'a secrétaire général ye o bɔlen kɔ MPM kɔnɔ na ne de y'a secrétaire général adjoint ye Joila cercle bɛɛ bon maraka kungo kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye yɛrɛ bɔyɔrɔ ye ne ye MPM président de maraka kungo donc n b'o o foli kɛ Joila cercle bɛɛ lajɛlen la maa nana polisi la bi a kɛra hɛrɛ ye ale bɛ ala k'an ka laɲiniw sɔrɔ parti t'an ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a nɔgɔya donc an b'a ɲini parti tɔnlen nɔfɛ u ka ɲɔgɔn minɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an ka parti sankɔrɔta an ka kɔni ne ka laɲini ye. tɔgɔ madame Fofana Gundu Sogo ni ye école karamɔgɔ ye fana AM second cycle ni parti politique dɔ ka lasigiden n'o ye MPM Joila mara la an ka bi ɲɔgɔn ye du dɔwɛrɛ ye ɲɔgɔn ye nafama de don parce que an bɛ taa an ka sous-section de sigi n'o ye baarakɛminɛn fɔlɔ ye parti kɔnɔ an sigira hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la bɛɛ ye ɲɔgɔn faamuya an ye bureau sigi mankan t'a la foyi ma t'a la a daminɛna ni bi an tilala k'a valider k'a proclamer nka objectif kɔni parti mouvement pour le Mali n'a président Adi Ɲaganu a kɛ première force ye Joila mara la parce que bɛɛ b'a dɔn min don Mali kɔnɔ à 2 ans déjà a kɛra 4e force donc an kɔni an labɛnnen don a fɛ ni ala sɔnna kira sɔnna ma jama min bɔra bi ani localité tɔw la commune tɔw la n b'o foli kɛ bɛɛ ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye MPM maaw kan ye bureau sigira k'a kɛra nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔ na bɛɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ min da ka di Mali la ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Dambele mun bɛ bolo bi an karamɔgɔ an taga Nigeria jamana kan binganikɛlaw bila kalanso dɔw kan ka taa ni mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 20 k'u jagoya minɛ a kɛra Kadina dugu la tɛnɛndon sufɛla fɛ mɔgɔ caman bɔnɛna u ni na kalanfan dɔw ka fɔlɔ ko marifatigi ninnu ye kogo de ta ka don kalanden ninnu kan nka kalanden mɔgɔ 25 olu sen sera k'u yɛrɛ tila ni waati in na hali bi an bɛ to o Nigeria jama kelen kɔnɔna la nin ye cɛlaka dɔ ye a filɛ k'a fari bɔnɛ a nin na a kelen ka waleya cɛjugu kɛ wagati min na a ye fa in sogo de sarada
ka sɔrɔ ka sogo in feere n'a fɔ k'i bɛ moto minɛnw bɛn ɲɔgɔn na cogo min na wele bila la finitigilakaw ma olu ye sɛgɛsɛgɛli bolo da ka cɛ kofɔlen ɲininka nka kan jɔlen foyi ma se ka sɔrɔ a da n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Agilisan o sɔrɔlasi Bayirika de bila la ka taa Tariki dugu la o duguden ninnu caman u ni kɛlɛcɛw bɛ ɲɔgɔn na a ka ca ni san Bayirika ye sisan nɔ san 21 Taliban dugudenw ani sɔrɔlasiw bɛ ɲɔgɔn na nka mɔgɔ caman ka fɔlɔ o y'a jira k'a fɔ kabiri kɛlɛ in daminɛna fo ka na sisan Taliban kɛlɛcɛw ma deli ka sebaya sɔrɔ ni dugu in na fɔlɔ n'an bɔra yen nɔ an ka Sekɔni Dongo tigilamɔgɔ min minɛlen don n'ale bɛ wele ko Umu Jara ko procureur ye wele bila a ma ka sababuya kɛ ko kuma caman bɛ a nɔfɛ nka ni wagati in na mɔgɔ caman ka fɔlɔ ko Umu Jara yɛrɛ k'a kɔnɔma falenba de don procureur y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka boloda nka a bɛ sariya ka bolo kan ni wagati in na fɔlɔ nka ko min b'a nɔfɛ ko n'o ye Guinéen ye k'u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli ninnu boloda an karamɔgɔ ye min sɔrɔ ni tiɲɛ de an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bolo bɔ a ko la ka ko ka yele da ko ka basigi ni lafiya faso kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na ka se ka maaw kunnafoni fɛn fɛn bɛ n'o dogolen bɛ ka se k'a bɛɛ da kɛnɛ kan